Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبارين شريف لا تيفي لا جبغو مالكونا ومالكوكا ولي نمان دون فولي أمو تاكو نيشي أو بلا جليما فأوس جيرولا ما هو ما دي بيكو سغلينو شريف لا تيفي لا sangani wati bela jalina o hukum konna la bi aga wajuli kene ame kai liberté la ala mahinena amba no de aja Amina Siribe sogaraba mi yaka nyarama ya bela jelinke ala ko barawla la dala sanosa abe wajuli kene belebele minsi ninga sangani kira ka bangeli nsojali irale yanye nyilanta keneka mi bara bela jelinkera septembre kalo samba fla ani muganduru konna la kai liberté la wajuli keneka anga maba chama kumeno ani anga karamogo ba chamo bara nundo na ni alquran sanuman kalani min kalana an karamogo ustazul fadil fe min sorola qur'an kalana anga je anga nyama do fe. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم
لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين صدق الله العلي العظيم. وتملين كوفي كابوي بورا كالانكرا فامي سرولولا أنجي أنغا دوفي خدمته بمديه أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إذ قد ناداني ما تخشى عواقبه كأنني به هدي من النعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أطعت ويصيب في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فيا خسارة نفسي في تجارتها لم تستعري دينا بالدنيا ولم تصومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبيع آجلا منه لعاجله يبله الغبن في بيع وفي سلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقد من النبي ولا حبلي بمصارم ولا طريق زارت الدنيا التي اقتدفت يد زهير بما أثنى على حريمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق يا أكرم الخلق ما لمن أعلوذ به سواك عنده نور الحديث الأميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقلد من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام مولاي صل
مواسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك والحساب غير منخرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والطف بعبدك في الدارين إن له فضلا متى تدعوه الأهوال ينهزم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بجاه من بيته في طيبة حرام وعصمه قسم من عظم القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبياتها قد أتت 60 مع مئات فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnin kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil Sahid Baro ale ye bilasirali kɛ kɛnɛ kan. An ye fɛn min sɔrɔ a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. An ba n'an kɔrɔmuso Ala ka hinɛ a la. A ka nin kɛnɛ in alhamdulillah sababu ka ca a la nka a fitinin n'a dɔgɔmani fosi t'a la n tɛ min kalama wa foyi t'a la n sen tɛ min na. An karamɔgɔ ko ten ko ni ko ɲana i b'a to tɔgɔ wɛrɛ la waati bɛɛ tɛ tariku fɔli ye. Hakili la janaza don ɲɛ n da se a ma dɔɔni parce que diɲɛlatigɛ don wa bi hadamadenw ɲina ka di ni seere bɛ kuma la a fɔ ka di o tuma de ma dɔn ni Usman Tangara kan ka sɔrɔ yan so in na voilà ni sigi fɔlɔ bɛ kɛ tuma min a sababu nana cogo min maa kɛmɛ bɛ yan o t'a dɔn. mɔgɔ fɔlɔ min ye ci lase ne ma Ala ka hinɛ a la o ye Baboyilo de ye. A balimamuso ka di o kun bɛna kalan kɛ du kɔnɔ yan. A don kɔrɔmuso ye wele a ko ma ko Baboyi ko tɔn dɔ b'aw bolo k'aw bɛ mawuludu kɛ mɔgɔw ye
ko kalan yɔrɔ bɛ n ka so kɔnɔ mais kalan yɔrɔ min don waajuli de don n bɛ fɛ kalan ka k'a la n k'a ma n k'i dɔgɔnin wele ne ye Balaji ka numéro d'a ma n ko Balaji bɛ se ka to ka na u la kalan alikuranɛ la Balaji nana lakarani kɛ ten de parce que ne b'a dɔn a temps tɛ ne bolo mawludi in fɔlɔ fɔra pour mawludi in ka na juma la a fɔra tuma min a don ne aliwuja ala ma hinɛla buna la ani cɛmɔgɔ an ye mawludi in kɛ du kɔnɔ de micro fitinin dɔ de tun b'an bolo a bɛ sigi tabali kan mɔgɔ kelen b'a minɛ ka kuma jajeni bɛ ale b'a kalama a filanan selen a y'a fɔ kuma min a y'a sɔrɔ ansar ka mawludi dɔ tun kan ka kɛ 10 heures ni yɔrɔ la buna ko ma ko n bɛ min ɲini fɛ ala kama a f'i kɔrɔmuso ye an ka ta in décalé k'a bila juma la an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ comme ça an bɛ jɛ ka taa ansar ta in kɛ n t'a dɔn mɔgɔ min kun ka mawludi dɔn mais misɛ hɔt ninnu ka carré bɔda ka ɲasi worobulon na waajuli kun bɛ yen de a don buna ye Usman Tangara wele ne de fɔlɔ ye Tangara a y'a ka moto ta a y'a sɔrɔ a bɛ Ban Junior ka yɔrɔ la consulat la ka n'an sɔrɔ madarasa la n nana ye ka na yɔrɔ yira la k'a fɔ sini aw bɛna micro siri yan mais su in na an bɛ taa yan fɛ mawludu sigira o fɔlɔ de la donc kɛnɛ in na sɔrɔla ta alhamdulillah ka ala fo ka bunanɲaw fo a y'o layidu min ta a y'a kɛ a y'a dafa a y'a bɔ a sira fɛ bi a taale kɔnna ka taa ala ka nɛɛma la mama sal nana bila ale nɔ na ansar bɛɛ sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka ko kɛ u ka ko ye san o san n'a waati sera a bɛ kɛ a ɲɛmɔgɔya bɛ Balaji min bolo ka dugawu kɛ u bɛɛ ye ka karamɔgɔ bɛɛ fo o ko ma 10 minutes n mago tɛ ka 10 minutes bɛɛ kɛ parce que n b'a fɔ waati bɛɛ alakira ko a lɔnni n'a lɔnbaliya de y'an sɛgɛn n'an ye su in bɛɛ kɛ alakira ko la an kan ka n'an ye miniti kelen kɛ n'an ma min sɔrɔ a kɔnɔ n'an ye su in bɛɛ kɛ an t'a sɔrɔ kira ko in tɛ baara caman nɔfɛ koyi a tɛ waati caman nɔfɛ koyi a bɛ dusukun ɲuman dɔ de nɔfɛ n'o sɔrɔla dɔrɔn kira laɲini sɔrɔla n'o ma sɔrɔ a tɔ bɛɛ ye fu de ye dusukun ɲuman de bɛ ɲinina an fɛ an bɛ alakira fɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mais alakira mun y'a bila diɲɛ maa tɔw ɲɛ an t'a ɲini k'o ɲɛdɔn an yɛrɛ ka bila mantɔn tɔw ɲɛ wa sinon alakira tɛ se ka fɔ ka ban dɔnnikɛlaw bɛ kabiri a ma na diɲɛ la a bɛ ɲɛfɔ la wa diɲɛ bɛ wuli ka sɔrɔ a ma dɔn nka min ɲininen don dɛ fan kelen min bɛ yen n'an kan ka se ka dɔɔnin ladege o la ka sɔrɔ o ladegeli fana bɛ kɛ ni dusukun de ye a tɛ kɛ ni farikolo ye n'o sɔrɔla dɔrɔn laɲini banna mais n'o ma sɔrɔ sɛgɛn ye gansan de ye ala kana an ka sɛgɛn kɛ gansan ye n b'a fɔ waati bɛɛ ala ye masa minnu di an ma a ye karamɔgɔ minnu di an ma wallahi i bɛ diɲɛ yaala a kun na kun i t'u ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ni maa maa jɛra aw jɛra ala kama de n'u y'u yɛrɛ mina maa maa la ala kama dɔrɔn don n'an yɛrɛ kɛra ala kama mɔgɔw ye an bɛ lafiya nka foyi man sɛgɛn an si ɲɛ tɛ ala la o de la alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadisi qudsi do a ko al ikhlasu sirrun min asrari وضعته قلب من أحببته من عبادي فلا يطلع عليه ملك فيكتبه ولا شيطان فيفسده أكون ألك كميا صدرك كألا تري كألا كماموي كون ألك سكردو أكون من يجون دو دي كانو
nyabla jonunu dusula ako o jonunu ukabara ni ala bolo melekiyata baraji sebe wa shaytane taye kuma se akase ka tinya kira ba kuma fola yoro were ako o jonunu chama be ko nu dona jamala mogote bo kalama nu tara mogote ba kalama ngalaw qasamu ala allah la abarrahu ako nu yukali ala e klema fa ala be sanati o kuma o cewde be nyina ala ko sira no ya ayen ala ko no ya ayen am bay anan koromso do baya ye bunya kay alhamdulillah ala ka kola awni ko du kele pede mo kele lo sawo tumba fani chini e choma bora ere bena keneka sarona sini nyafo charumar baraito sigila akunga kuma ngol lisanul hali asdaqu min lisanil maqali ne kuma kan o ka fegen réalité o ka bon ka tema kuma ka ta charo umar barola fo anga du lagare kibe on be sigile kene kelenka ni balmaya te foi take foi balmaya doron de be se ka ke donc en balma musen kera balma nyumaye ay masaw soro mina afaw ayu soro sira minka aya sira bo o kama on fana be ala deli ko sira bo foka anga tu soray ala ko ngedi ni ngana inzigi mandi ni wati la de aha kene sigi bagaw bifu nulu fora minu yere ala ka wele jabi ulu fana bifu ni ma sanumo ni la haliya ngono beba do kufuru febe me ka je sura fana ko o bela jelen tebeni ko fe ka boy an karama Ustazul Fadil Muhammad Manjai Baro ale dakuru ya fla lasrali ke kene ka fe mi sorola aka la selula anga je an oli shira nyogo fe ka telia kana ni wele jabi wele mi ni ani wele tawti keleni parce que namu gele aduna be farati la de billahi ni sigi ka sondage ke ibe janama de utatola de janama kono fi jabetike allah akbaru fi jabetike e ambe liberté ya ambe be nyogondon ka wolo kaya ka mo kaya liberté wa ma adraka ma liberté allah akbaru abolombolonu na awu misenu bebi yandi bebe bedon mimbe mina bwa bebi yere do bebi yere do ibi tawro do cho ibe minna balil insanu ala nafsihi basira wala walqa ma'adhira wallahi hada madde bayere do ibe mina e anflene ni nayano anflene aljina biye de biya mauludu e aljina kennedy wallahi iteni ngene nunu na faddo foddo mina ambe wulika jo dalba masanya koro odo ijo leni bi bo e karana be bo de sketala de ibi bo ibi yere ekrana ibe liberté woni ngono ijombe itikele iba ma konona no kerat mami be soro ka fogo chani ni dara ni maiha ni maiha me ibe ni ngena ina faddo ekrambe munumunu fabe ta jo kenenga ibi yere aja hamika dala ibi yere ni dubai ndala مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ويرى ده ibe soro ka foko mfle yende ibado kitumbe ko sebe dola me anyona kena uchaman demena ulutse ka yira I kumbiri imalole tumana mina ekrani temena ijombe woni ngono I kumbiri ekran temena sobie bibolo I kumbiri aunta de hayni sobie tala uchayara wallahi utambali kafo abi fode ne wajulu ga plateau misiri dola sobie tala we do cinema we minchi matigi kanga soro kene kono ya abe yelela ntini togofo ya tigi chimbadi ko vraiment ko ni dama temena ngo billahi mase dan mbaw susu sinyawere fo kausa obe so bie blade ya mise kan dade ko kate ko parce que ko tigi uchayara
nin kɛnɛ ninnu a nabagaw bi fo shetane ye jan dɔ de bila jan in ye dugukolomaw minɛ o de la n ko ni sondage kɛra a man ɲi ala ko k'a ye aljina di fu kɛnɛ in lajɛ jɔnni ye wari bɔ ka na biye b'a la tigi bɛ taa minnu ye kɛnɛ labɛn olu de ye wari bɔ k'an bɛ kira fɛ an bɛ kɛnɛ labɛn k'a wari bɔ k'a tobili kɛ ka sarakati bɔ kira bonya kama kira tɔgɔ la mais a ye na dɛrɛmɛ t'a la misiri bɛ tilen ka weleli kɛ hayya ala salah wari bɛ bɔ a ye wari bɔ an ka taa misiri la biye b'a la nka ala ko ko hayya a ye na hayya a ye e taara ayisa namu gɛlɛya e bɛ taa o nga nga meni emima o ti ere yo o sisan nge tu isa namu gɛlɛya parce que esrana ale tara ale mata oh ale mata oh mais ana ɲɔgɔnna joli joli hayya ala ko ayna aljina biya fu umata mais ni ye balani do kare ngona ya sisan jama te kun mais e ya meyoro juma hayya ala balani obe ngoni ye sondage ki abe gɛlɛya shetane ma wele aya ka jaunda kan negela ko bla hadamadenw na ku yugu yugu hadamadenw negela yu sama ka tanu ye mais ala ko ko ayna aljina bembolo ya fu ango alama antika aljina fu la man fe shetane ko ko jahannama bembolo ko nga fu tede ni ba fe be warbo anko pay wa o yare de kadanye a warlama sobe be ta war kwa janabe ke war kwa dola be mini war mabo shetane ko fuiti dugukolo ka kiba ke ni war mabo o ne hakilla ni la goshi be ke anga nyashu uluma anga mauludu intwe ala mo de farale fle nyoka ku ka duru ni muga fara nyoka ka alislamu wele ko amena kira bunya amena kira bunya ni wati la geleman baw kono ka kene sigi waye akaka ideguna chugo ideburuye ika alabatu ina fo shaytane kembe ka fere mugoma ambe kan deburuye ka ala soso chugomi suno malien ka nga ala soso malien kay ka de liberté ka français flena soso be nyini ka mfaka allah akbar ha wallahi mal kay ka ebe ala soso ebe tam falay kayka de ebe ku debure de woni bora kaya ni tara wula kono dugunina ibe ta soro dugunin do fana be ibe ta soro hali courantulu bolo ube batterie kala ube be groupe kala ka essence kala ka kilinti kori ka ji funfu dugumalala pousser kana wuli ka soro ka donke ka si ka donke ku debure ka ala soso allah akbar ninde be dugukolo ka qui débrouille oh ni débrouiller ni kera ka ala soso pourquoi pas enfana tan débrouiller ka ala batu otman flo débrouiller li kada de ka ambe ala deli ala ka ke here duima musokoroba mi yeni ko intutige bi ale tarida no ya ambana ankoro musoye ajami nga ala e masa nyumande wallahi masawla nyumando ami be yoro minabi wallahi ajabe yoro minabi anyebana aklobana aban kalama wa akontane do ni ko mbi damina doro ala ba fa ay ajala wuli ajayi tuye min ke kabla ya bla yerenye wa iniminu tumba ke uflene ko hali tale ko fe kuta dabla kuba ke wane ala fana kam nyumanya ko ya kama madama nini tumbe ajala bi kwa farikolo bia atumbe soro ni ngenenga wa okama ne ala fana ta kumandia ni nkene herela meleki o aya wuli ka sigi akanyana je abalma unofe samba tera wasale do nae akungoro ta le do nae abe waso shutawla bi ni dembaye ni sigi nyogowni ni kalande wunye ni aje nyogowni minu tuna jera ni bare wani ndebe laba wallahi ibe kokola na mungeleya meni yoro info ka mikroze me angara mogola
ibe ko la dugukolo kan kana ɲina ala kɔ a bɛ ban dɛ kow bi ban k'a tɔ to ala ye a jaa min ala ye hɛrɛ k'a ye janaza in an y'a kɛ duda in na yan ala ye hɛrɛ min k'a ye n'a tun y'i poro a kan k'i ban k'i ɲɛsin ala la wallahi janaza in kɛra cogo min a tun tɛ kɛ ten nka denw lafiyara balimaw lafiyara balima kanuba bɛɛ kunna wololen lafiyara munna parce que ala mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin duda in na yan dubaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sherifu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan seere fila ma kɛ seere kelen don ko nin ye ala maa ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ostazul Fadil Dr Abukar ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ ka fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ wa ale de ta y'a bɛɛ طيب ala min ye sariyaw jigi ka laban sariya laban na n'o ye shari'atul muhammadiya mawludu tigi o ka sariya o sariya ninnu olu bɛɛ jigina fɛn 5 de kɔlɔsili kama 8nan t'a la عند الجمهور هناك فنيونغا بكلنا فين دورو شريعة بيننا أودي كولوسيلي كما وفانا كرا بحكمين كودون فامو دودي كما أفولو حفظ الدين كدين كولوسي أفلانا حفظ النفس ka nikun kolosi ni danve nikun ka kolosi sabu ni ye fɛn ba ye kɛrɛnkɛrɛnyala hadamaden ni diinɛ in kɔlɔsili sariya ye fɛn caman de place olu kɛli sababu la diinɛ bɛ kɔlɔsi an bolo o fɔlɔfɔlɔ min b'a bɛɛ sanfɛ musa o de ye kira ko ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira ko in ni o kɔlɔsila k'a dɔn k'a minɛ diinɛ bɛ kɔlɔsi n'i y'a mɛn diinɛ dɔ de nana n'a ye alhamdulillah sabanan ye hifzul aql ka hakili kɔlɔsi hadamaden hakili n'i y'a mɛn maanifin a hakili kɔ dɔn n'o tɛ farikolo ye farikolo dama de i bɛ dɔ ye sunungu kan a bɛ ka dumuni dɔ ka dumuni tɔ burunnen ale sigin bɛ k'o de dun sunungu sanfɛ kuma dɔ i b'a dɔw ye a bɛ tila a bɛ bɔlini ta nɛgɛni ta ka ɲɛsin fonze ma ka t'o ji ta k'o min n'i y'o dɔw lajɛ o ka bon ni ye o ka jan ni ye nka ale bɛ min i y'a ye min na ale e t'o kɛ mun b'aw cɛ al-aql o ye hakili de o la ja maa farikolo tɛ طولا وعرضا longueur ou largeur non ma visage te ɲɛda cɛ ka ɲi a cɛ ka jugu non ma lawni te couleur finba jɛnbɛ non hadamaden bɛ fɛn 2 de bolo al insanu bi shay'ain a fɔlɔ o y'a dusukun de a filanan o y'a a ka kɛwale ɲuman ye n'o y'a jogo ye hadamaden ye ni 2 dɔrɔn de danfɛnw bɛ yen o ka bon n'a ye o danfɛnw bɛ yen o ka jan n'a ye i denmisɛnnin fitinin balɔbɔya bali ye a bɛ misi tura minɛ a nunjuru k'a sama ka taa n'a ye a sago la yɔrɔ bɛɛ a ka bon n'a ye m'o kɛ a ka jan n'a ye m'o kɛ munna o kɛra ale bolo a hakili wa ala ye hadamaden bonya n'o hakili in de o de la diinɛ nana
ka mɔgɔ hakili kɔlɔsi bolo a naanina o de ye hifzu nasli ka bɔkolo hadamadenya bɔkolo k'a kɔlɔsi hadamadenya nɔniya k'a kɔlɔsi a duruna ye hifzul mal ka nafolo kɔlɔsi wari nafolo k'a kɔlɔsi naam o n'i ye caman ɲininka a bɛ k'u kɔnɔ ko nafolotigiya caman k'a ɲini ou bien k'a sɔrɔ k'o ye diɲɛdenya de an b'a fɔ la ka nafolo ɲini o tɛ maa kɛ diɲɛden k'a caman sɔrɔ o tɛ maa kɛ diɲɛden ni fɛn fila ɲana o fɔlɔ a ɲini cogo a filanan a bɛ min bolo i bɛ k'a mun kɛ n'a ye n'o fila ɲana dɔrɔn a banna hali ni ye miliyariw ɲɔgɔnna miliyariw de sɔrɔ a tɛ foyi tiɲɛ ye ni nin fila ɲana o la ala min ye sariyaw jigi ka nin fɛn duuru in kɔlɔsi an b'a daminɛ n'a tɔgɔ ye kisi ni nɛɛma ko ɲini ala fɛ a k'o kɛ mawuludutigi kan n'o ye cɛ min nana ka adamadenya sauver ka adamadenya k'a sauver ka adamadenya kisi ka danfara don adamadenya ni biganɲa cɛ cɛ min y'o kɛ o de an filɛ min yɛrɛ ka kɛnɛ kan sayyiduna wa azimuna muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nga walanda te note hunaka shahadatun kathira li ba'd al ulama al gharbiyyin فيما فهموا في قضية محمد عليه السلام وهي شهادات كثيرة كم يازي تامان دي بي شريعة tubabu ka savant écrivain penseru sɛbɛnnikɛla baw faamutigi baw u ka dɔnnibagaw u ka sariya caman de bɛ u ye sariya min kɛ kira ko la muhamadu ka ko la olu tɛ silamɛw ye dɛ olu ye chercheurs de ko ɲɛɲininaw sɛbɛnnikɛlaw minnu b'u sigi k'u miiri ka ko jatemina caman ye sɛbɛnni kɛ an ka kira ba in kan n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam i taara faransɛw fɛ u caman bɛ yen i taara anglais fɛ u caman bɛ yen oui khasatan al mustashriqun الذين اختصوا أو تخصصوا في الدراسات الشرقية u ka tubabu dɔw bɛ minnu ka kalan basera ka arabukan kalan k'a dɔn ka diinɛ ɲɛɲini a dɔw ye kuranɛ bɛɛ durusi ka fiqhu kalan science coranique al fiqh al usul al lughawiyat al adabiyat k'a kalan k'a dɔn k'a sɔrɔ tubabu de don a dɔw y'o kɛ diinɛ kɛlɛli de kama k'i tɛ se ka se foyi la f'i k'a dɔn fɔlɔ hali jugu n'i bɛ fɛ ka s'a la i b'a ɲini k'a dɔn nka dɔw y'u t'o la u y'a kɛ min kama a ma ko ye bilen u tilara ka kɛ silamɛya défendant ye tuma min u yangara silamɛya tiɲɛw kan ani kira ko réalité minnu kun dugulen dɔ la tuma min u y'o ye u ka kalanfɛnw kɔnɔ olu caman de tilara ka sɛbɛnni kɛ ka kira défend a cɛ dɔ ye sɛbɛnni kɛ a ko ale bɛ na diɲɛ daminɛ fo ale ka waati maa kɛmɛ ɲɔgɔnna min mana hadamadenya la maa kɛmɛ min bɛ bɛɛ sanfɛ hadamadenya yɛrɛ histoire la k'a bɛ n'o fɔ diɲɛmaa ye maa kɛmɛ a y'a daminɛ 199 ka jigin bi maana a y'a ta amudiya sanfɛ ka jigin maa filanan o dɔnna don min ko sini n bɛ maa fɔlɔ f'aw ye diɲɛ bɛɛ depuis hadamadenya daminɛra fo sisan min ɲɔgɔnna ma kɛ o don biyew taara yɔrɔw la ka na o lamɛn avion bɛ yen ko cɛ in bɛ na jɔnni classé fi tartibil awwal mais a don a ma nɔgɔya crise de ye maa caman piqué
sakira mufaja kabira surprise bade ceyira ko jom kan ka jo ka jama jetemna jama globala kuma sa ni kuma de bede mo ba ka kuma doron akoma follow harmadiala le ka recherche ko fe étude ko fe la jeli ko fe amiri be ko fe mi nyona yere tia kafsani be yoro ru tate na fo qur'an ko ner sa ko de no barala ke chogola inno yenno minke olu tayo de دراسات موضوعية ليست مبنية على تعصب ولك étude nous étude qui est recherche qui nous be boni résultat mieux ote mujamala de non mujamala toy réalité min duma olu be kuma no de no be na mamima odo no ma be mima odo jama be sigile ka lame akoma folo haramadia kono min nyona mana folo fo ale be jole yoro mi kabe do mi ma kabe kalo mi ma kabe sanga mi ma kabe minute mi ma kabe seconde mi ma ko de o ba fo che mi ma ko Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah akbaro mais ay ni fa clara ka ere defa non ate soso che do kumbe en Mahatma Gandhi karankelo bado philosophie bakundo penseur bakundo indica indépendance muni ya litike kosobe che mbala Mahatma Gandhi aboyena mbade be end dondo ani journal su ka sigidola yagi ninga ko islamo ka prophète noy muhammadi ko ayemu me tenga kola alebe mun fara Mahatma Gandhi tay do nen do ko sobe mbika mi fo chama be rezo kono akola parce que jien kono bi crise bambe jien kono abelbele doye aramaden chama de bi ka bolote lakin ute rezo kono quoi les fi shabaka o de problème te rezo kono chebay Gandhi ako zula suma ko yangi ninga chemi ka kola noy Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko aleya ka vi aleya kala seven muni keraka aleye o chama naje ko nga ka yoro kelende boyna ale bolo kateme fembe ka Allahu akbar o de ali de waliba wala wala ko e jume ko bon ale mena bi miri ko chugo di mo kele ndoro obseka ma milliari joli ko duskun be soro mo kelen ka place soro ma million joli milliard joli duskuna Mahatma Gandhi ako ale maseka da soro de la ako ni ma joli million joli ma milliard joli be ka tugu ma kelen ko ka fe katemu yero ka katemu donka katemu musoka katemu chauka katemu ka fem beka labe nendo ka fem beka kama comme ale clara ki miritu kaya kunso kaya sababu soro ko e jume ko ajogo anaka comportement eskai ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwaka shamailu kacha manaqibu kacha mazayahu kathira ala kira da ka femunu kala ko kacha ko jugu sabu ala do di bema na be farla nyon ka kadale demo Allahu akbar mutaaddidul mawahib wal mazaya wash-shama'ili abbe farla nyon ka kadale abbe sahibur risalati al-akhirah abetu nam ko sera ka ke chogodi akwa ka ke chogo ajogo aka comportement ko de kera mo be kera fe o de sababu la mo tugura ko wa o réalité de ola kira bay sallallahu alaihi wasallam amba le de ka keneka ka foli keren folo ka di kene tigu yerema asada ashurafa أهل البيت
anga foli buye kene ye olu de taye ka ŋini ala fe ala ka ɲɛmɛ u la o bole anga siyuxu be ana anga karamɔgɔw u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn shukrun wa taqdir liljami' anga karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan ka ɲɛ bɛ tabali la dugumala ka ca an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka limamu caman bɛ yan an ka siyuxu caman bɛ yan o kɛrɛnkɛrɛnya la الشيخ مانجاي بارو أي كنس رامبافو الشيخ تفضل مرحبا الحمد لله أستاذنا آدم أمبافو أستاذنا بالاجي بارو أمبافو كافو كسبي أمبوفو أنغا دوين كونو ولودي كرامغوي تسيري chaman de bula jija chaman de bula ka anga dude nunu kala ambu foku wala nyumando ka ngina la fe sini kene ala ka danuma amin rabbi anga karamo chama be tabali sanfe ambu befo o bele jelen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin tengu ko n yɛrɛ labɛnba jɛkulu la n'o dɔ ye an fa ye fɛn min sɔrɔla a ka folikan ni duwawudonkaw na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ ami ye baraka yɛrɛ de minnu bɔra ami la an ka ala deli an ka se ka taa ɲɔgɔn ladegi kana kɛ sigi ye dɔrɔn kan nana kan bɛ hajj ami ka mawlud an b'a ɲini de ni ɲuman minnu kɛra silamɛya la balimaya la jɛɲɔgɔnya la an k'olu ladegi olu ladegili o de nafa b'an kan duna fo lahara kana kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye a kana kɛ jama fu ye ala k'an kisi o ma mɔgɔ barikalen minnu bɛ yan du barikalen minnu bɛ yan karamɔgɔ barikalen minnu bɛ yan olu bɛɛ lajɛlen hɔrɔma a n'u barika ka fara talusiw kan ka fara sirifuw kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a ɲini ala bolo an kɔrɔmuso ye an'an ba in a ye mun to diina tiɲɛ la ala k'a nɔrɔ bonya ala k'a nɔrɔ bonya a kɛbagaw ala ka barika dɔw la a kɛbagaw ala ka dɔw fara ba in tin kan ka tɛmɛ nin kan fɛn o fɛn bɛ ɲini ɲɛnamaya la yan'an ka segin an damasa ma o ye nin ɲɔgɔnnaw de ye an ye fɛn o fɛn to a bɛɛ fu an ye baara ɲuman minnu ɲini k'a kɛ ala ye kira ye o de b'an nafa duna kɔnɔ o de b'an ye lahara o de b'an kisi kaburu dibi ma anw kɛni jigi ka kɛnɛ ala yɔrɔ k'a fɔ an balimamuso in a n'an ba in a n'an silamɛ ɲɔgɔn in a kisilen don kaburu dibi ma ala k'a ni silamɛ. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen bɔ fɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadilu ale ye duwawu kalan fɛn min sɔrɔla a ka duwawu la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. duwawu kan ka fɔ ka kala fɔ arabukan yɛrɛ la ka da y'a bɛɛ fɔ dakurunya ka kelen bamanankan na ale kun ka kuma in dɔrɔn bɛ an bɛɛ wasa ka sabu kɛ an kɔrɔ mana kuma yɔrɔ min dɔgɔ ka kuma wɛrɛ tɛ yen an bɛ balimaw fɔ dɔrɔn ka sinjiw fɔ ka denw fɔ ka karamɔgɔw bɛɛ fɔ ala ye ɲinan yirana cogo min ala ka san caman yirana ala k'an ka hamu dilan ala k'an ka laɲiniw sabati an bɛ mun ɲini ala k'a d'an ma an bɛ siran mun ye ala k'an kisi a ma ya rabbi an bɛ fɛn mun fɛ ala ye n'a ka d'an ye cogo min ala k'a kɛ ten a ka d'an ye cogo min ala k'a kɛ ten o tuma kadari ka bonya kɔnɔ an bɛna duwawu kɛ bɛɛ ka fɔ amina rabbi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالله بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر غاسق إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالله بالناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا إنك على كل شيء قدير ربنا اجعلنا من الذين ظلموا في الدنيا اجعلنا من الجنة والآخرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يحيطون حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا الله يا الله بجاه التوراة والإنجيل والزبور والقرآن وبجاه شيخنا التجاني وبجاه شيخنا محمد الله اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baara mina na kunche ni an baka foliye ani duwawu don ka ɲɛsi nabaga bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn min sɔrɔla folika ni duwawu don ka ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Jɔfɛn bɛɛ bɛ da donc an bɛ Ala deli la ya rabi san o san an ka se k'a ɲɛnamaya an bɛ foli kɛ moriso bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn y'a kɛ baro kunda ɲan kunda tal kunda ayidara kunda sal kunda bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ɲan kunda Ala ka san wɛrɛ fana ta yira an na Ala k'an sigi a kɛnɛ kan an ka foli bɛ an ba jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye ani a sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn y'an dɛmɛ ka kɛnɛ in ɲɛnamaya an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen Ala k'u bɛɛ sara n'a baraji an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw de ta aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Kaye Liberté la Ala ma hinɛna an ba la n'o de ye Aja Aminata Siribe ye musokɔrɔba min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ko baaraw la fo ka na se a ka wagati labanw ma laadala san o san a bɛ mawuludu kɛnɛba min sigi nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala ka duwawu minnu bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan saluma minnu fɔra Ala ka an yɛrɛ kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya k'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo o mawuludu Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na baara in tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala ka a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum Allah kira yang agaira dari Muhammadu yang anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yang agaira dari Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu